أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله وعلى آل إبراهيم اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة الفضيلة والحسن قال الله الحمد لله تنزه عن الشركاء والأنداد وأوجب توحيده على العباد وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له من أشرك به فحسبه جهنم وبئس المهاد وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى سبيل الرشاد صلى الله عليه وسلم وبارك إلى يوم المعاد أما بعد فإن التوحيد أعظم الطاعات والشرك أعظم المعاصي وأكبر الكبائر فعن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال أكبر الكبائر الإشراك بالله متفق عليه والشرك بالله يحبط العمل فلا ينتفع المشرك بعمله قال الحق تبارك وتعالى ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون وقال سبحانه ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين وقال سبحانه وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا عن النبي صلى الله عليه وسلم من مات يشرك بالله شيئا دخل النار ولم تنفعه معه حسنة أخرجه أحمد في المسند بإسناد حسن وانعقد الإجماع على أن الكفار لا ينتفعون بأعمالهم فلا يثابون عليها بنعيم ولا بتخفيف عذاب حكاه القاضي عياض رحمة الله عليه والشرك بالله يوجب دخول النار ويوجب الخلود فيه فعن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال ومن مات يشرك بالله شيئا دخل النار أخرجه مسلم وقال الحق تبارك وتعالى ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون أيها المسلمون الفرق بين الشرك بين اتخاذ الشيء سببا وبين اتخاذه شريكا لله سبحانه وتعالى هو أن السبب واعتقاد تأثير السبب في المسبب أو اعتقاد تأثير الشيء في الحدث سببا إما أن يثبت بالمشاهدة أو الحس أو بما يعلمه الناس ظاهرا من ذلك مثل تأثير النار في الحرق وتأثير الضرب في الألم وتأثير الأكل في الشبع وغير ذلك أو يثبت ذلك بالوحي إن كان مما لا يدركه الناس بعقولهم كتأثير العين والسحر في الشيء أو في المصاب بهما كتأثير العين والسحر في المصاب بهما فمن اعتقد تأثير شيء في شيء من الأحداث ولم يثبت سببيته أو لم تثبت سببيته فهو شرك أصغر وهو الطيرة أو شرك أكبر وهو المخرج من الملة وبينهما علاقة وطيدة فلذلك قرن النبي صلى الله عليه وسلم بينهما في حديث واحد كما صح في السنن فقال الطيرة شرك وفي لفظ الطيرة من الشرك أمي على تنو أما أني على فكرة نعمة كيسي جاءن كنت محمد صلى الله عليه وسلم وكفي أنبال مو توحيدو نوي على كلبان تيالي ويا على بتو لبلي بلي فلانك فويا ويا على كوتو لبلي بلي وكما على كركو صلى الله عليه وسلم كبايرو لبلي بلي الإشراك بالله كفلفرا على كان أوري كبايرو لبلي بلي ni mami fatora ka flanga foyati ka barala sikatala we kafiriya flanga foya kafiriya ani kafiriya be kele ni mami fatora ka flanga foyati ka barala iga bara bebe ke fuye ite nafa foy sorala ala ko qur'ane ko na kelen kan nabu nyumon tokofo
atlala ka kuma in labani mun ye a ko n'u filankafoyara walima n'u ye filankafoya kɛ u ka baara bɛɛ bɛ kɛ fu ye ale ala ye nabi ɲumanw kisi ka bɔ filankafoya ma mais kuma in ɲɛsinnen don maaw de ma nabi ɲumanw cira maa minnu ma o kama a ko aya wɛrɛ la tuguni n'i ye filankafoya kɛ i ka baara bɛɛ bɛ kɛ fu ye a ko aya wɛrɛ la tuguni maa minnu fatora ka kafiriya baara t'u ka baara la hali n'u tun bɛ alabato la maa minnu fatora ka filankafoya t'u ka baara la hali n'u tun bɛ alabato la hali n'u tun bɛ alabato ka tɛmɛ bɛɛ kan o tigilamɔgɔw k'an y'u ka baara bɛɛ kɛ fu ye baraji foyi t'u ye a baara in na alakira fana ko sallallahu alaihi wasallam hadisa la ni maa min fatora n'a ni filankafoya fatora a ka baara bɛ kɛ fu ye wa a tɛ nafa foyi a ka baara ɲumanw tɛ nafa foyi ɲɛ a ye dɔnnibaw fana bɛɛ bɛn n'a kan i n'a fɔ Qadi Iyad y'a fɔ cogo min ko sɔsɔli tɛ dɔnnibaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ maa min fatora kafiriya la walima a fatora k'a to filankafoya dɔ la a ka baara k'a tɛ nafa foyi sɔrɔ a la a tɛ baraji sɔrɔ a la a tɛ nɛɛma s'a ma a tɛ ɲankata fɛgɛya kan a t'a wuli ka bɔ a kan ko dɔnnibaw bɛɛ lajɛlen bɛnnen don o kan o la filankafoya bɛ kɛ sababu ye ka hadamaden don tasuma na a tɛ da u ma bal a tigilamɔgɔ bɛ duumi tasuma na filankafoya in kama o kama alakira ko sallallahu alaihi wasallam ni maa min fatora a bɛ filankafoya la a bɛ don tasuma na ala fana ko ni maa min fatora kafiriya kan a tigilamɔgɔ bɛ don tasuma na wa a bɛ tila ka duumi o tasuma in na bada a tɛ bɔ o la an balima silamɛw ni filankafoya fɔra k'a fɔ boli bɛ mɔgɔ bolo so kɔnɔ o dɔrɔn tɛ an bɛ boli minnu dɔn n'a bɛ o bato walima n'a bɛ kantigɛli kɛ o ye walima n'a bɛ sujudu kɛ o ye o dɔrɔn tɛ parce que hadamaden filankafoya bɛ se ka y'i ka baara la kuma bɛ k'i fɛ e b'a fɔ k'i tɛ k'a fara ala kan nka e bɛ k'a kɛ sababu de différence jumɛn de bɛ sababu ani filankafoya ni ɲɔgɔn cɛ hadamaden pour que k'a fɔ nin fɛn in ye nin fɛn in sababu ye nin fɛn in bɛ nɔ kɛ nin na a bɛ kɛ sababu ye ka nin fɛn in kɛ o bɛ sabati ni lahaliya fila dɔ la kelen de soit a sabati cogo nin fɛn in bɛ kɛ nin fɛn in sababu ye soit a ka kɛ fɛn ye mɔgɔw bɛ min ye u ɲɛna walima mɔgɔw bɛ sɔmi min na walima mɔgɔw ka dɔnniya b'a kan kɛnɛ kan i ye tasuma don fɛn na a b'a jeni tasuma kɛra sababu ye ka fɛn in jeni o jelen don bɛɛ lajɛlen ye ka gilasi kɛ fɛn na a ka sumaya o sababuya jelen don bɛɛ lajɛlen ye kɔngɔtɔ ye dumuni kɛ a fara o sababuya jelen don bɛɛ lajɛlen ye dɔ bugara dimi a ye dimi sɔrɔ a fari la a y'a santi o sababuya jelen don k'a fɔ dimi in sababuya o ye bugɔli ye o jelen don bɛɛ lajɛlen nin ye sababuya sabati cogo kelen a filanan ni sabanan t'a la n'a ma ɲɛ k'a fɔ fɛn in bɛ sabati cogo min na an t'a dɔn an tɛ se k'a ye an t'a dɔn a bɛ ka nɔ k'a la cogo min na liɛntigiw ni ɲɔgɔn cɛ u tɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na u tɛ maga ɲɔgɔn na mais o bɛɛ la a bɛ kɛ nin fɛn in sababu ye o tɛ se ka sabati ni wahiyu tɛ ala y'a fɔ alakira y'a fɔ i n'a fɔ ɲɛjugu bɛ kɛ sababu ye ka fɛn dɔ tɔɔrɔ a bɛ fɛn dɔ filɛ a ɲɛjugu bɛ kɛ sababu ye k'o tɔɔrɔ o sabatira hadisa la kɔrɔtɛ bɛ kɛ sababu ye ka fɛn dɔ tɔɔrɔ ka sɔrɔ u ma maga ɲɔgɔn na u ma nɔrɔ ɲɔgɔn na u tɛ dugu kelen yɛrɛ la o sabatira parce que mɔgɔ minnu ma sɔn silamɛya ma hali ni u banna ma maa minnu banna silamɛya ma ko fɛn o fɛn tɛ don olu hakili la u hakili tɛ se ka fɛn o fɛn sɔrɔ k'u tɛ baara kɛ n'a ye u banna kɔrɔtɛ ma nka silamɛ bɛ sɔn a ma hali n'a y'a sɔrɔ e t'a dɔn a bɛ se ka nɔ bɔ nin fɛn in na cogo di a bɛ se ka s'a ma cogo di a bɛ se ka tɔɔrɔ s'a ma cogo di hali n'i m'o dɔn nka silamɛ ala ye kɔrɔtɛ sabati kuranɛ kɔnɔ alakira ye kɔrɔtɛ sabati hadisa la o bɛ silamɛ wasa i b'a tiɲɛ tigiya o la nin fɛn in kɔfɛ n'i dara la k'a fɔ fɛn o fɛn a bɛ nɔ kɛ fɛnw dɔ la nin fɛn in bɛ kɛ sababu ye ou bien nin fɛn in bɛ na ni nin fɛn ye hali n'i ko i da la e bɛ k'a kɛ sababu ye tiɲɛ tɛ o ye filankafoya dɔ de soit a ka kɛ filankafoya fitinin ye n'a bɛ fɔ o ma ko teremada soit a ka kɛ filankafoyaba ye min bɛ hadamaden bɔ diinɛ yɛrɛ la o kama teremada ani filankafoya lien b'u ni ɲɔgɔn cɛ o de la alakira y'a fara ɲɔgɔn kan hadisa kelen na a ko sallallahu alaihi wasallam teremada ka tere kɛ fɛn na a tere man ɲi nin fɛn in bɛ nin fɛn in kɛ a ko k'o ye filankafoya ye fo cogo wɛrɛ la a ko k'o ye filankafoya dɔ ye a'udhu billahi minash shaitanir rajim qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad
الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها المسلمون، لا دعوة إلا ببينة، فاعتقاد تأثير شيء في الأحداث من غير ثبوت سببيته شرك أصغر وهو التطير أو الطيرة، أو شرك أكبر وهو المخرج من الملة. والفرق بينهما في هذا الباب أن التطير تشاؤم بالأزمان أو الأحوال، فيعتقد المتطير أن النكاح في هذا الشهر أو في هذا اليوم لا يبارك لأجل اليوم أو لأجل الشهر، أو يعتقد أن السفر فيهما غير مبارك وغير موفق لأجل اليوم أو لأجل الشهر، أو يعتقد أن طيران الطير يمينا أو شمالا يدل على توفيق أو عدم توفيق، أو يعتقد أن حلق الشعر لا يكون في هذا اليوم ويسبب كذا، أو غير ذلك من التشاؤم ومن أنواع الطيرة، وهو شرك أصغر. وأما الشرك الأكبر والفرق بينه وبين الطيرة هو التلبس بشيء معين محسوس ثم اعتقاد أنه مؤثر في جلب الخير أو في دفع المضرة. وقد يكون ذلك ربط دابة في البيت، أو وضع ليمون في الجيب أو في البيت، أو وضع غصن شجرة في السيارة أو في البيت، أو غير ذلك، فهو شرك أكبر مخرج من الملة. قال الحق تبارك وتعالى: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. أما المسلمون أنغو بركي كافو كو فندو بيكي fendo sababu ye fendo be keli o be nobo fendo keli la suwa ka ke fenye ibe min ye ibe somi min na hadama diun ka doniya ba kan walma ka ke fenye min be sabati ni wahyi ango no flashite ni dara la ka fo ni sababu ye o ye flanga fo ya do suwa fitini no ye tire madaw suwa belebele no de min be mo bo dinena hal ni ko kibi ka ke sababu ye tiente bi ka ke sababu ye hadama diun hakli ta soro ko dogole ito don bagay donc ada harama don tika don abika ka sababu ye chogo mina wahyu ti wolo ka fo ka be ka sababu ye o chogola hal ni o fi dala o ti kla difference mi me terema da fanani flanka fo ya bayni ngonche ni mbabo ina terema da e fe hadama dembe banka lafiya lahaliya dokan uben wati dala abe dala ka fo ko ni furu sirela ni doy ni kalo furu nte baraka o ye terema day o ye flanka foya fitini abe dala ka fo nin doyi walma nin kaloy ni voyagera halaki bi soro ite bensema soro abe dala ka fo kono mana pan kata droite fe kata gauche fe kiriyan fan fe nyuma yan fan fe o be nyuma ya yira walma abe juguya sa atigila mo kono abe dala ka fo na bora kenema ay fendo ye bakan sugu doye aka o doyin tinye abulo aka voyage tinye abulo ona nyogon o de terema day nga munga jugunoyi no be ke flanka fo ya bay no be mo bo dina na fendo ka kibolo fen yeta do ka kibolo sokono walma ebolo walma mobli kono e dambala ka fo ko be toro nyonti ka buigan walma be heresima akera ni bagan yo bagan sirlende ga dukono akera saga yo a clairement ana kechogo walma akera hali sowe ibe dala ka fo so sirlende ga dukono obe e bali fanda yala walma obe garsge yirwa se iman حديث مننا الخيل معقود في نواصيها الخير إلى يوم القيامة الأجر والمغنم حديث مننا كافو هير سيريلندو سو نقولوا لا فوق تاسي كياما جودو على كده يري حديثين كورفو was doni baw fana yode famu yala akoro atlala ka fo hadisa labanna al ajru wal maghnam o kore jume o kore ibe jihadi ke ni soyye o baraji be sima kiyama walma ibe kele tono soro al maghnam ibe kele tono soro nay jien kon ninde hadisa kore doni baw fe ngaga so siri ka so e dambala ko be garzga yiri wasima walma bi baliga ke fantain o e flanka fo yai lemurukumu bi posi kono efe obi ebali ka toro si ema na jara ko kujugu badere tu nyisinin no ema ko de aja walma abika mobli kono walma abika baraka yorola walma abika dukono o flanka foyade muyo sabati
a sababu bi se ka sabati cogo di adamadenw ɲɛtaa ye adamadenw t'a faamu adamadenw tɛ sɔmi n'a ye wahiyu t'a la o kɔrɔ y'a ye hali n'i k'i da la k'i bɛ k'a kɛ sababu ye tiɲɛ tɛ shirku de don filankafoya de don yiri furaburu dɔ tigɛ o b'i ka so walima a b'i ka mobili kɔnɔ o b'i bali accident na o b'i bali fɛngɛ dɔ la o ye filankafoya ye bolonɛgɛ b'i tɛgɛ la i dan b'a la a b'i bali fɛn dɔ la a b'i fɛn kunbɛ ka s'i ma ka fɛn bali ka s'i ma kojuguw la walima ka fɛn las'i ma hɛrɛ la o ye filankafoya ye da la i tɛ ala kota ni foyi ye mun ka jugu ka tɛmɛ filankafoya kan hali n'i kɛra bɛɛ i bɛ ala batu ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan o la ni hadamaden masa foyi ma tɛmɛ i kan i jija i ka tuubi i k'i ka tawhidu kɛnɛya filɛli tɛ kɛ ka t'i ka baara ɲuman foyi ma ni tawhidu ma sabati i bɛ fɛn o fɛn kɛ n'i sara ka i to nin fɛn ninnu kan a bɛɛ ye fu ye ayaw tɛmɛna cogo min na ala y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ n'an y'a ayaw kalan wa nin ye filankafoya ye ala ko k'a tɛ yafa min ma a ko k'a bɛ kɛ sababu ye k'a tigilamɔgɔ ka baara tiɲɛ ka tila k'a kɛ sababu ye k'a don tasuma na ka tila k'a kɛ sababu ye k'a dumi tasuma na bada bada o la bɛɛ ka segin k'i ka tawhidu in lajɛ k'a fɛsɛ k'a tanga ka bɔ filankafoya ma an bɛ ala deli ala k'an kisi kafiriya ma ala k'an kisi kafiriya ma ala k'an kisi kafiriya ma ala k'an kisi fantanya ma ala k'an kisi kaburu ɲankata ma wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in